tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah Lumière TV ka min be se ka to abu kunafoni bamana ko kuma do ko ma kunafoni nen be fa ka so ma fen blaida kunafoni nafa kama ni ya me ko anga ta kunu yoro la se kunta de jara awka don ka foko Mali kono ya gele ya babe tuguni anga Mali politique mo ananga fama no nyonche ni ya ko bele jelita ka laje akobe dabnena le 7 no ye kuni me kalo tubabu kalo duruna o kle wulonvla bina ye ka foko jamana nyemaw ye conseil des ministres ke mi konana u ye décret d'État décret mi ni aba dira ka foko parti politique fem bi Mali kono ani association politique fem bi Mali kono ka baraw bele jeli jora fo domi ni ako wulila wode kama jamana deundo be no ye parti politique mo ye an association politique mo ko ni nyoye ke ka papier do gafe do bona fama ko communiquer ka dira ka foko kuma min fora gouvernement fe ko gouvernement tay ko otolu tay wa ko luti do adafe wa ko lu mejena bi o mejena shini uye minke akoyin daluye wode ko uluka wulika jonu ka bara koni ko Mali constitution ba ndo odeye abe fo mako la loi fondamentale du Mali ko ode koni ba adu uluma wode kama uluti lemenike uluti lejenike uluti yelike kanyesi décret ma mitara kunu anga jamana nyemaw fe ni atakalaje ni barada ferin koni abisena abiwati jambo dapi wati mina anga jamana den koni précisément Mali den ni nyemaw forño wonko o charti de parti politique ko la ñogonye koni taka seka soroka ke blay utaka do sira kalefe utaka sira klenta donc ndia takalaje bi communiquer min boro koni parti politique mo yoro o ye femi nabi manifin joro nabi manifin la sira nambore ambita anga jamana nyema so bala no ye présidentiel ibina ye ka foko kulba ñogonye do kera bi doyina no ye 8 mai 2025 Mali nyema no ye Assimi Goïta général d'armée ale na je ñogon koni ni abaraka ñogon uya hakilna sigike na hakilna foke kanyesi anga du abi anga seneke foma précisément anga du kolo be fem ndama nambi balo ola ndiya takalaje 11,000 tonnes no ye tonne bata ani kele ni ataka alaje céréales la ko ndo ye balo ye précisément malo nyo ani kenenge ni anyona chama fogata afara 7,000 tonnes de coton no odeye anga coton no ye anga koriye ni ataka alaje nunum bele jeli fe mi makonendo nyina samba fla muga ani durina yanne abawati che Mali kanga seka nunde soro 11,000 tonnes céréales katafara 7,000 tonnes de coton no odeye koriye liata kalaje Mali koniye jamana mi na bijete soaf gale ubia flana kori kola Mali koniye jamana mi ni akawuliga joka bon kosebe seneken fana mbeke no fo malo ina fo kenenge kata afara abefo mako kabanda nyogona chamanka wode kama Mali den koni uka dumka fabse ka sabati chogomana wuliga jona hakilna obi kabo nyema yoro kata afara précisément mauka mamunu ka barade sene jamana kono hali sisa ambito Mali konana ambita précisément jamana kono hali sisa yoro ambi bo Mali kono plutôt ambita yoro la yoro mi Burkina Faso Mali karafe jamana do bendo ala ko Burkina Faso ambi saka foko Mali teri jamana ambi saka foko Mali balma jamana sabulni takala je Burkina Faso alebe AIC konana jamana sabami AIC sigi wode Mali Burkina Niger uko ni ganyama bando ye capitaine Ibrahim Traoré ale koni kera maye mami ni awelela abalma ke na singi fe no ye Vladimir Poutine ye kajira ka foko kana ale deme feti mimbike no ye seli feti mimbike uka jamana ka san ni ye asan shigina de ning sigi koni bike précisément kele min kera kanyesi rusima ulu ye semi soro abifo mako les envahisseurs des nazis no ye mawe mamun ni nazi kawdo ndu ye wulika joke kanyesi rusima guerre mondiale flana min kera jinya kono ndabe fama ko la guerre de 1941 1945 guerre mi sanani ke jamana de jinya kono de be ka faga jinya kono jamana de be ka
tɔɔrɔ bɛ ka lajaba wa ko ni taara ka ɲɛsin Russie ma waati min n'a bɛ fɔ a ma ko Union Soviétique a waati olu kɔni ye se sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Armée Rouge olu ye se sɔrɔ ni maa ninnu ka a waati o de kama diɲɛ don o don san o san nin wulikajɔ ni nin fɛti in bɛ kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u hakili jigin gɛlɛyaw la minnu kɛra ani k'a f'u ɲɛna fana k'olu de se sɔrɔ diɲɛ fan dɔ kan min bɛ wele ko Nazi jamana dɔw minnu y'u ɲɛsin Russie ma ko o bɛ taa a ko gɛlɛya ta ka ɲɛsin a ma n'o bɛ ka taa a ko direct dabila mais n'i y'a ta k'a lajɛ Russie kɔni ka nin se in o de y'a to san o san o bɛ to ka a se fêter k'a jira u ka jamanadenw na ko u hakili sigi n'an bɔra yen an bɛ taa Senegal kaw fɛ yen nɔ président Bassirou Diakhar Diomaye Faye n'ale ye Senegal ɲɛmaa ye bi bi in na sa ni denmisɛnnin président in kɔni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ u ka kunnafoni di yɔrɔw kan ko gɛlɛya bɛ ban cogo min na ko o de ye ka kɛ fɛn min ye sigikafɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ a y'a ɲini ko gouvernement n'o ye Senegal gouvernement ko ka sigikafɔ kɛ président gouvernement min ɲɛmaa ye a bɛ fɔ cɛba min ma ko précisément cɛba min tɔgɔ ye ko Ousmane Sonko na ale ye Senegal gouvernement ɲɛmaa ye wele kɔni bilala a ma k'a n'a ka gouvernement cɛdenw ko ka se ka fɔ kɛ kunnafoni dilaw bɛ se ka bila loi kɔnɔ n'o ye sariya ye o bɛ se ka baara kɛ ka balo ka u ka rédaction balo ka tila ka kunnafoni ɲuman di Senegalkaw ma ani maa minnu sigilen bɛ Senegal ka kunnafoni d'u ma min bɛ se k'a to Senegal yɛrɛ a jamana bɛ se ka lafiya kunnafoni sɔrɔ cogo fɛ n'i ye ta ka lajɛ Ousmane Sonko n'a ka cɛdenw kɔni Bassirou ye wele bila u ma ko u ka cɛsiri ko u ka boli nin waati ninnu ni baara ninnu kan wala o de kama n'i ye ta k'a lajɛ gouvernement min bɛ Senegalkaw fɛ olu kɔni ka hakilina o de ye Senegal ka yɛlɛma cogoya wɛrɛ la taabolo wɛrɛ ka di Senegal fɛn bɛɛ lajɛlen ma min bɛ se k'a to Senegalkaw bɛ lafiya u ka sigida la n'an bɔra yen an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni kunnafoni min ye o de ye groupe Lumière olu kɔni ka anniversaire bɛ ka labɛn précisément palais de la culture Amadou Hampâté Bâ yɔrɔ dɔ bɛ wele ko ballontan yɔrɔ dɔ b'a wele ko précisément terrain scientifique wulikajɔ kɔni bɛna kɛ yen nɔ k'a daminɛ le 7 ka taa bila 12 juillet la ballontanna minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan o de ye kunnafoni dilaw minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani a bɛ fɔ minnu ma ko artiste comédien ka taa fara kunnafoni dilaw minnu bɛ kuma ani minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ image bɔ ka taa fara olu kan olu fana na artiste musicien fana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ aw ka dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko groupe Lumière ka liste kɔni complet sɔrɔla nin waati in na min bɛ se ka to k'aw ballontan in kɔni bɛɛ labɛn wa n'Ala sɔnna ma nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ ni min ye o de ye concert belebele min bɛna Mali artiste bɛɛ lajɛlen bila wulikajɔ la mais artiste minnu n'u wele kɛrɛnkɛrɛn kɛnɛ kan o de ye Awa Asila Chacha plutôt Baro ka taa a fara an balimamuso n'an denmuso no o de ye la princesse de la AES n'u b'a wele ko princesse Maba olu kɔni ale kɔni bɛna ka bɔ Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ min bɛ se k'a to ale ni Chacha Baro ni Awa Asila u bɛna wulikajɔ kɛ ka ko in kɔni ka bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa n'Ala sɔnna ma ko in bɛɛ lajɛlen bɛ nun dɔn ni fɛn min ye sa o de ye conférence de débat belebele bɛna kɛ ka taa fara conférence de presse kan maison de la presse la nin kalo min na bɔ kan n'o ye mɛkalo ye o tile 31 n'Ala sɔnna ma a dɔn a ko tɛ kɛ basi ye fewu ka nabi dɛsɛ kunnafoni dilaw minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan ani minnu bɛ Mali kunnafoni suit o bɛ se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ cogoya min na Mali kunnafoni ko la Mali baara ko la n'Ala sɔnna ma groupe Lumière bɛ taa o da kɛnɛ kan a dɔn kama nin de kun b'an bolo bi k'a lase aw ma kunnafoni la aw ka dɔn seulement k'a fɔ ko n'i y'a mɛn ko an ka taa ko o laban kɔni ye boli ye o tuma na sa an k'an jija boli jugu an kana o kɛ an ka sira jɛlen ta ka sira ɲuman ta Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Mali bɛ se ka lafiya cogo min na a y'a kan bɛn n'Ala sɔnna ma sini nin waati kelen nin kunnafoni ɲumanw an b'u ɲini n'Ala sɔnna ma ko u faranfasiya aw ye n bɛ se ka to aw bɛ lafiya sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la. Aw ma ye Lumière TV ma ko ti sa fanga ti kɛrɛba sara yelela aw de la ne kamaw de ma Ala k'aw balo minnu m'aw juguya k'u ka juguya to minnu b'aw kɔniya. Salamu alaikum balima cɛ n'a muso anw ye filaw ye an ka kuma man ca Lumière TV a wulila deliko la san o san u bɛ to ka anniversaire kɛ nka ɲinan ta wallahi an fila an bɛna ballontan dɛ wallahi an bɛna ballontan kɔni bɛ daminɛ le 7 juin fo ka taa bila le 12 juillet la
o kɔnɔna na mɔgɔ camanba de bɛ jouer animateur ni journaliste fo ka taa fara comédien kan fo ka taa fara baara wɛrɛ kɛbagaw kan mɔgɔ mɔgɔ i b'a dɔn k'i bɛ fɛ ka jouer ni ballontan in na na i tɔgɔ sɛbɛn bani o kɔfɛ ɲɛnajɛ belebeleba a bɛ kɛ palais de la culture la a y'aw sugulen to an ka page la a bɛ n'a ye o a camanba de bɛ nale Lumière TV jama jigi dɔ don dɛ a na wele. balimakɛw n balimamuso électronique de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔkɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. hatɛ fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ